an kanubaw bi kɔnɔtɔ ani 7 tomi kelen murumuru fiɲɛ suru foli ani tanni an b'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma barola k'a fɔ aw sɔgɔlen don bi kɔnɔtɔ ani 7 tomi kelen murumuru fiɲɛ suru an bɛ laseli kɛ ka bɔ Sugunikura ale Kuruju la o hukumu kɔnɔna la fɛn min ye tanu a bɛ ɲɛsin so 2 masa ma bɛɛ sɔn masa bɛɛ lajɛlen bɛ t'i dantigɛ masa kelen min kɔrɔ an b'a tanu kɛnɛ in ka sanga a n'a ka waati n'a ye masaba in tanu a ka ciden gɛrɛgɛrɛnnen an kuntigi Mamadu kisi ni nɛɛma bɛ ale ye an bɛ tanu an b'o ɲɛsin ale ma tiɲɛ danna ale tanu kosɔn an bangebaaw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ Ala k'u mɛn anw kɔrɔ a y'an bangebaaw fo sa lamɛnjɛrɛjɛkulu olu ka kanuya o ma nɔgɔlen dɔn k'a sababu kɛ olu de bɛ kalan kɛ anw na fana a n'a ka waati olu minnu b'u ka radio miseli munumunu ni k'a bila 97 tomi kelen murumuru fiɲɛ suru an b'u fo dantɛ foli min na ko Ala kana u nimisa Ala k'anw mɛn k'u lamɛn Ala k'anw mɛn k'u baro Ala k'u yɛrɛ mɛn ka anw lamɛn Ala k'u kisi kulodimi o tɔɔrɔ ma o hukumu kɔnɔna la Musa Karamalayi nin ye juma ye lɔgɔrɔma don an bɛ dugawu de kɛ sa bato o bato n'an bɛna kɛ tiliga in na bato a kɛbaa ye anw ye a minɛbaa ye masalaw tala ye bato ninnu bɛɛ lajɛlen yarabiyama an bɛ bato minnu kɛ jamana in ye jamana in ka hɛrɛ b'a la Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an bɛna bato min kɛ an yɛrɛ kun ye ani jamana kɔnɔ den tɔw ye n'an ka hɛrɛ bɛ a la yarabiyama Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya a sababu kɛ fɛn min ye an ye jɔn ni jurumuntɔw ye an ye maa minnu ni kunfɛmaw don an bɛ fɛn o fɛn fɔ an b'a fɔ ka hakili da fɛn dɔ kan nka kɔfɛ fɛn min b'a la ni kɔlɔlɔ b'a la Ala de b'o dɔn o kumana ni ɲuman yɛrɛ fɛnɛ don Ala de b'o dɔn yarabiyama an b'a ɲini masaba in fɛ fɛn min ye o kumana a k'an bɛɛ lajɛlen a k'an lakana Musa Karamalayi n'o bɛɛ lajɛlen n'o tɛmɛna ka bɔ yen sa fɛn min ye baaraw bololatugu n'o da limanajɔ olu tulo kan ɲɛmaayaso an Masangare ka se Modibo Dunbuya ma nɛgɛw kɛrɛfɛ yen a bɛ Burama Lamu bolo sɔgɔmada in na Fimani Mɔni Misirakaw ka dangile an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ale bɛ ka nɛgɛw sama anw tɔgɔ la an ye kabale kɔfa nɛgɛ fo kaso kɔnɔ an fila an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan Musa Karamalayi Musa Shehu Kulubali an b'i fo k'i waleɲuman dɔn fɛn min ye Bulukasobugukaw olu ka cɛden o y'i ye ka taa se ne Ibrahima Tarawele ma n'a y'i diya i b'a fɔ ko a y'a cɛ kunnafoni a caman kɔni b'an bolo k'a ɲɔkuru sɔɔri ka Tiganinkuru ale la kumaba ti ban a la kumaba kelen minnu bɛ yen o na kɛ lamɛnjɛrɛjɛkulu olu tulo garijɛgɛ ye Musa salamualeykum waaleykum salam wa rahmatulahi a y'a cɛ an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn yalima ko denbaya bɛ cogo di a y'a ani denmisɛnw kɔri baasi tɛ yen nɔ Ala kana baasi k'an si la an bɛ lamɛnjɛrɛjɛkulu cɛ ani muso fo denmisɛnnin ani mɔgɔkɔrɔba an bɛ u fo ka kanu an'u ka danaya la sɔgɔmɛ ɲumanw na ɲuman na radio Bɛnkan an bɛ laseli kɛ 97 tomi murumuru kelen fiɲɛ suru fɛ an bɛ u fo ni ka u waleɲuman dɔn na anw sigira kunnafoni kɛnɛ kɔnɔna na sanga ani a ka waati an tɛ ɲinɛ an tɛ saliya ka foli kɛ an ka tungarankew ye minnu y'u kɔdon faso in na ni k'u kɔdon baso la ka taa kɛ tungamange ye diɲɛ jamana wɛrɛw sanfɛ an bɛ u fo ni ka u waleɲuman dɔn o tunga ti danbe dɔn ka tunga ale bɛ baara sɛbɛ dɔn tunga ale bɛ baara sɛbɛ dɔn Ala k'u kɛ baara sɛbɛ kɛbaw ye Ala k'u kɛ waleɲuman kɛbaw ye ya Rabbi u taara dɔnniyaw de kawriyali kama wo masa in ka dɔnni caman d'u ma min sɛbɛkɔrɔ ka bon u taa mɛ nafolo de ɲini wo masa in ka nafolo caman d'u ma min sɛbɛkɔrɔ ka ca ya Rabbi u bɛ kɔsegin ka na ba Maliba kɔnɔ don min o k'a sɔrɔ hɛrɛ b'u bolo min sɛbɛkɔrɔ ka bon u ni fakɔrɔw ni bakɔrɔw ɲɛ bɛ da ɲɔgɔn kan waati min na ya Rabbi Ala k'o kɛ hɛrɛ don ye Ala k'o kɛ nisɔndiya ani muguri don ye Ala ka n'o kɛ kinikini don ye Ala ka n'o kɛ misi don ye a y'a cɛ ne b'o f'i ye sanga ani a ka waati o diɲɛ ye sɔgɔmada caman ye sɔgɔmada dɔ nin ye o dugu jɛlen ye n'a ka di ye i bɛ se ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛɛ nɛgɛmɔ ka kɛ don fila pewu ye don duma ani don goma anw m'a ɲini setigi Ala fɛ masa kelen pe don hinɛ masa ye ale Ala ye ko ya Rabbi anw ka diɲɛ don ye ta aw la a k'a duma de caya ni ka sago a gomanw k'a y'a cɛ Musa Karamalayi o kumana a k'an ka don ye ta a ka a duman caya ya Rabbi an ma bi juma don ye Ala ka kɛ ji barani ya Rabbi bɛɛ lajɛlen o tɛ Ala ka ja diɲɛ bɛɛ la Ala ka kɛ dibarani maliden bɛɛ lajɛlen sabula ni b'i bolokɔni denkɛ i b'a si maa wɛrɛ la Ala ka kɛ fɛn ye i y'a duuru bɛɛ lajɛlen t'o si yɛrɛ la siga t'a la o kun kɔnɔna la n'an b'a lakile fɛn min ye an bɛ taa Petrobama la n'an donna yen an bɛ taa taji ta yen fɛn min ye citerne o de bɛ n bolo ko fa dɛbu Musa Karamalayi cɛganankulu kutu wangi kun kɛ hɛrɛ kunnafoni waati sera ne kunnafoni waati sera a y'a cɛ kunnafoni kun fɔlɔ yani n b'a di ma n b'i fo i ka wasobanciya la a bonya a karama a makama ne y'o bɛɛ lajɛlen sigi kɔrɔ i k'i wasa don a la hali sini n bɛ n waso n'a y'i diya ka dɔ ta n'o o kumana n'a digirila fila ta ɲɔgɔn fɛ e ko cogo di ayiwa
n'a digiri la o de e dɛ o de dun bɛ n kɔnɔ dimi tɛ ka sin ka fila o de bɛ n kɔnɔ k'a bɛɛ mara ɲɔgɔn fɛ tɛ dimi o kɔni n'o tɛ bi n bila fɔli la ni ne ye dɔrɔn ne bɛ se ka don dɔ la dɔrɔn n bɛ se ka telefɔni ta i bɛ bon bi kɔni ni ala sɔnna ma nin don n ka muso filanan furu n ka muso fila n'a ta ɲɔgɔn fɛ a furusiri bɛ yen e m'o kɛ b'i jɔ don o don ko ne ni n ci n ka wasoba ciya la e ni bɛ waso ka dɔ ta n'i dimina dɔrɔn i bɛ fila ta o de ka di ne ye mɛ e tɛ k'o kɛ don o don a bɛ se o fana sugu la wa dɔ kɛra sa dɔ kɛra Musa Karamala ye fɛn min ye fasiri sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen dafara n'i y'a kun fɔlɔ diya b'a minɛ ni barika ye o fana bɛnn'a ma a tɛ bonya cogoya si la a sabu kɛ n'a bonyana a bɛ yoro kɔnɔna la lamɛnbaa jɛkulu olu bɛɛ lajɛlen ka yamaruya kɔnɔ kunnafoni sɛbɛnw ne fana n'u bɛ kari ɲɔgɔn na sɛbɛn fɔlɔ min ne b'a ta a bɛ l'indépendant a b'ale ko fɔ Musa Karamala ye u ka bɔ ko 5000 fɛn min ye n'u ma sɔngɔnna in lajɛ sɔngɔnna in kɔni l'indépendant b'ale ta n'i y'a ta u ka bɔ ko 5000 464 u ka bi juma don o bɔli don seri a boloda bɛɛ Ablaye Jara ale fɛ n'o a kɛn bɛ ka nɔbila boloda ko affaire Amadu Aya Sanogo kunun ko fɛn min ye Masaranga Sɔ ko a sera ka kɛ da la tuguni wa Masaranga Sɔ a ma se ka kɛ da la k'a sabu kɛ u ye kiiri u y'a bɔ a dɔgɔ kɔrɔ a b'a fɔ ma ko renvoi ni k'a bila fɛn min kɔni ye o kumana waati wɛrɛ la n'o bɛ marisi kalo o tile 11 o nata ye o kofɔ ko k'a sabu kɛ mun ye dɔ wɛrɛ tɛ fɛn min kɔni ye maa minnu bɛ yen ne kiiri kɔni n'a a kumana a ko caman bɛ yen olu kɔni olu de y'a daminɛ u bɛ o ɲɛdɔn olu caman kɔni u bɔra u nɔ la n'u bɛ miteli kɔni k'u kofɔ ni ka t'u bila yɔrɔ wɛrɛw la a ko o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen fɛn min ye seerew ye seere mulu n'olu yɛrɛ fana n'olu kun bɛ sɛbɛn in kɔnɔ o kumana o seerew fana olu fana ma ye o kumana o y'a to a bɔra dɔgɔkɔrɔ kunun ko alamisa don Musa Karamala ka taa bila marisi kalo o tile 11 na o nata in fasiri kɛba a ko fɛn min ye n'i y'a lajɛ Amadu Aya Sanogo a ka nin dosiba min filɛ n'i y'a lajɛ dɔ wɛrɛ tɛ fɛn min kɔni ale kɔni a jalakin bɛ ka sabu kɛ fɛn min ye bafula bilemantigiw o maa 21 k'olu kɔni olu bɛɛ lajɛlen u nana ni k'u kɛ kasoladen ye ka tila k'u latunu u latununen kɔfɛ u bɛɛ lajɛlen sutara ye foroba kaburu kɔni o kɔnɔ u yera o foroba kaburu min kɔnɔ a fɛn min kɔni ye jalakili tigɛ kɔni a ɲɛsinna ale ma a ko kunun ko a kɔni a bun'a kolo a bɛɛ lajɛlen kun kan ka bɔ ɲɔgɔn na o bɛnna février kalo tile 25 ba fila ani san 21 ko nka a bɔra a dɔgɔkɔrɔ filɛ ka kunmulu f'i ye fasiri daminɛ na ko kɔni o kɛra sababu ye ka a bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'a sababu kɛ kiiri kɛba juge mulu kun bɛ n'olu yɛrɛ bɛ dossier in dɔn olu caman kɔni bɔra u nɔ la b'a ko o fana tɛmɛnen kɔfɛ n'i y'a lajɛ seerew yɛrɛ fana a ko kuma na n'i y'a lajɛ olu caman kɔni olu fana kun ti kɛnɛ kan ko kuma na a bɔra a dɔgɔkɔrɔ fasiri b'a ko n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen na fɛn min kɔni ye wulikajɔ min kɔni o kɛra ni nin ɲɛfɔra o fɛ a ko fɛn min ye maître Cɛsolo Konare n'ale kɔni ye o kumana avocat ye min bɛ ka Amadu Aya Sanogo ni ka ale soloma don a ko wa fɛn min kɔni ye a kɛra batoni ye ordre des avocats du Mali o kumana fɛn min kɔni ye o batoni kɔrɔ yɛrɛ o fɛnɛ don parce que b'a ko o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen maître Alassane Sangare ale fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye nin ko in bɛɛ lajɛlen n'i y'a lajɛ ko kiiri y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ ko dɔ wɛrɛ tɛ fɛn min kɔni ye kiiri a ka sigi o kumana k'a ko bɛɛ lajɛlen k'a kɛ a ɲɛ yɛrɛ ma k'a kɛ ka ɲa k'o de kun kɔnɔna la kiiri in kɔni a bɔra a dɔgɔkɔrɔ ko sabula n'a kun ko k'a bɛ kɛ kunun ko k'a kun tɛna se ka kɛ ka ɲa sabula o kumana fɛn ɲininkali caman kun bɛ yen olu jaabiw kun tɛna se ka sɔrɔ parce b'a ko o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nka ko fɛn min ye solomadonba wɛrɛw bɛ yen n'o ye avocat wɛrɛw ye k'a ko kɔni a ma bɛn olu ma dɛ olu kɔni olu y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye kiiri kun kan ka nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ ka sɔrɔ ka fɛn min kɔni ye waatiw ni ka olu fɔ o kumana ka ninnu kɛ ko kɔn ka baara minnu kan ka kɛ kiiri kɔni a ma o kɛ o kumana ko de nana ni nin ko bɛɛ lajɛlen parce b'a ko k'a perepere-latigɛ Amadu Aya Sanogo n'i y'a ta k'a lajɛ ale kɔni n'a a jɛɲɔgɔn tɔw bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ kɔni u kun bɛ kɛnɛ kan ko a ko nka ko n'i ye jateminɛ kɛ maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'u ka maaw kɔni n'olu de tanyana tantɔ ko o maa ninnu ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko fɛn min kɔni ye olu kɔni u ma ta kɛnɛ kan dɛ parce b'a ko ten awɔ maa minnu yɛrɛ ka maaw bɔnna u ni na k'olu kɔni k'olu ma ye kɛnɛ kan dɛ les victimes awɔ
fasiri keba ako o kuma na nga kinda jinge ni ya laje o kuma na femi ko ni wulika jo ko ni kulu ko ni o kunkera femi ko ni ya takala loi d'entente nationale ko se femi mamulu be la ka fo ko femi ko ni gele ko ni atara ka nyeshi ko kuma na o manu ko ka laje ka kuma falen tro moyendo ni ko taka duma ako o sefe femi amadu aya sanugo o kuma na mamulu be ni ayira ka fo kulun tayana ka ko ni annobe ululla ko tigana mado wasri baka fola ako o manunu ko ni ataka laje abela jene ko sefa war ko ni o taraka duma femi do takra bisbani ngoy do takra binani o kuma na ani ngoy sefa war milliona o taraka di doma o temene ko fe ka boy ni ataka laje promo bole ko femi yeso ko ni diruma logement sociaux ko na taraka duma o taka boy kila ka wulika joke ukumana fure koma mulu be ulu fene tuko ko do furuba chawla do takira femi wul masiri tabaya ribaka fola akoni ya taka laje femi ambi domine ko bi wulika joko ni ulu kera ko aya tanugo akakiri ko ni masira ke kunu chugo mina konga akoni abora doko ko akonga ni kene rel laje ka damine tribunali tribunali adala ko konona ka belajile lakana tigilamaw ko kumbe no chugo mina ko kebali do ko ni o kumana ke ka ulu belajile ni kumbe fasiri ale ni anye min samaka bo o kumana independent wono abla jira lo ale ga nobla tebendo o ka bidon boli Abla jara blo hambe afo ka walimando aka fasiri ke ko nyumana aya che irebe fo ika laseli ke ko nyumana igado ka fo nebe senseni fasiri sebenyisa ambe mi wele ko le pays ou ka bidon boli do no oye juma donye février kalo kle muga ani woro samba fla ani muga ani kele boko keme kononton ani boko binani ani duru igado ka fo ko URD igado ka fo URD igado ka fo no oye a maître Demba Traoré maître Demba Traoré ni ale URD ni oye atokoye de berebel tonkulu ye no oye Soumaïla Cissé nga berebel tonkulu sigile senka igado ka fo maître Demba Traoré ko apme radio so sanfɛ ko igado ka fo ko o koni asigira radio so sanfɛ ay kuma chaman bu ay ni ay kolobo ɲɔgɔn na maître Demba Traoré igado ka fo ko ayi kuma sin fosa igado ka fo ko URD igado ka fo ko Soumaïla tanyadi ko URD koni ko atina bin fiyewu ina fo ko Soumaïla Cissé ay cesiri anaka wulika jom minke ninga se ka URD ninga se ka adili do jamana in kono nanna Soumaïla Cissé kunye ma cheba diole mbaye igado ka fo minga cesiri bunya na politiki bunan kunka no oye berebel tonkulu biye igado ka fo Soumaïla Cissé aka cesiri kun bunya na igado ka fo Mali kono ani Mali ko ka farafina bela jelenna igado Soumaïla o Cissé igado ka fo ko ulu koni tina to fiyewu igado ka fo o berebel tonkulu mini oye URD ye igado ka fo ko usiki ku bolo flada usenka o koni o ka bin o tina ke bile ko ulu nyeto nyenema yalla igado ka fo maître Demba Traoré aya yira aka formation konona na ka fo ko berebel tonkulu mini oye URD ye ko afale ndo majolen cheba jolen bawdilla igado ka fo munu ni ube ko don ube kokoro don igado ka fo maki kumbe alla igado ka fo URD igado ka fo ko majishiba ube alla de URD dili sebe koro donendo igado ka fo ko olu koni tina se ka to fieu ko usigi ina ko usigi ku bolo da usenka o ko inka chien peu igado ka fo maître Demba Traoré aya ira ka fo aka pumbase on konona na ko Soumaïla Cissé koni tarada ya igado ka fo ko olu koni mina akuna wolo igado ka fo ko Soumaïla Cissé aye ajira ka pumbase on konona kuma be ka meto ka puma do de fo igado ka fo chou anikle igado ka fo ko faso ko igado ka fo nibi ifaso barala igado ka fo ko sengete alade ite bolojiginte alade ko Soumaïla Cissé kumbe to ka okuma indangene maya donc maître Demba Traoré igado ka fo ko ayo okuma sende irade ka fo ko ale koni ale tina sigi ki bolo da senka URD chedun tina sigi ku bolo da usenga fiyo ubina wulika jo ani lama fari ninga abolo da mungo so berebel tonkulu mini URD aka seka fangata igado ka fo maître Demba Traoré aya jira ka formation kono na ka fo
ko maître de matériel a jira ka kuma sen konna na ka fo ko mini URD ye ko URD i ka do ka fo ko ale URD ko ni ka do ka fo ko akoni nye bereberel ton kulu de ye kulu mi tiere la i ka do ka fo ko adili sebe ko donen do de wa u koni u tnasigi abada ninga wulu da usinka u bina do berela ninga tani ayi nyefe o kuma na u ba yini malidun bela jele fe sa i ka do ka fo ko malidun u ka dana ya kura ya URD ye ko hal no asura Sumaila Cissé tara ka olu koni biani no halsa u ka dana ya u ka jikifa u ko ke URD ka koyi ni ala sona ma URD koni aya akal layiniu i ka do ka do faso kolla i ka do ka fo ko u bina ke sabati fenye i ka do ka fo ni plateau sanfala la sanu o ye arajo so yin sa i ka do ka fo maître de matraoule aye kuma se on fene fo kuma me nu u ye ngali to min siga alla i ka do ka fo mi CNT koyi i ka do ka fo ako ni ko URD i ka do ka fo ko URD ko ni ka ma do we CNT kono nana ko me ko umakeni URD ko umakeni URD ko ni ka yamaru ye ko ni be kulu en kono nana sa no o ye berbel ton kulu mi ne amba fo ko CNT ko ni ga mo do be akon nana sa da umata abada ni URD ko ni ka jeye Burahima Gindo ni ale kan nobla ye anye mi sama ka bo le pays kono aya che u ka bi don bolido le pays mambu fo mutakire fo gala sela alta fasiri ambi temeni aye nebe independence na bi to nyombo nenya aleta musa sawo kamara ale de kuma be ako ministry mimbe na be anga kalango ministry na be ale kofo mana akoni akun wele be tente maw koni ulufe ko kuma na atara wele aya jabi wele koni keneka ministry mimbe na be Abdoulaye Maiga na be ale koni na be ale kofo ako femi koni ancien mulube na wele ko ancien des collectivités territoriales a uluka tromoyonko no ba sarai a sara koni ko kuma na atibi abin kuma la abe iritari koni abi ota iritari mimbita ministry koni a wele la de ninga nyingalu koni ko nyesham ene koni nga ministry o kuma na ko jonsola koni o ye checkse aye ko min fole fle chien koni odo wale koni abi haketo nyininge ga femi ye feraw ye koni ubeka o nyini ubeka o nyini nkoina ali no asoro komindo koni asebe koro mena triba ko adama fomba ale recente o maye ale de wele bla ministry ma ale de wele bla ministry ma ale ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation nabi ale kofo o kuma na ale mun wele la sa ka koni akana nyefoli koni ninga na obulu da triba ka fola aya ira ka fo femi koni école karamogo mulu be collectivité la luka sarako o kunya nyina boli kama o ministry koni annana andali min gela sa dirke baka fola femiye akoni kuma daira ala musa sawon kamara akoni wuleli koni ni sefe femiye ni ya taka laje ministry akun wulela février kalo o kile taningele o kuma ko ni ya laje o bora adokokoro akun ke ministry re akun kembe ka tama buka kanyeshi Mauritanie jamana o ya to amasika kene koni so ka femiye kunungo akoko ni abela jinin dangene maya femiye conseil national de la transition man fomba alere o maye ale wule bla ministry ma ya laje ale ray o kuma na sulumadin koroyi femiye école karamogo o kuma na uka umma ko fo ako femiye ami domine ko bi école karamogo mulu be lolu koni no be collectivité territoriale na be ulu ko fo ku ka sarako koni ko koni asebe koro glombe o kuma na akuma koni achaya mbe parce que baka fola ko ministre Abdoulaye Maiga akoni ko kunungo e jongola aya fo femi haketo nyini aye oke aya ira ka fo ko femi ni ngomi ngoni afleni ko kuma na akun koni ajube yoro chamana ko saka sababu ke ko sarako ka bitime yoro chamani yoni saranyere akase asero ko kuma na odi nani ni gele akoni ya laje femiye kuma na gouvernement femiye ni ya taka laje eta ere kale koni alebe adamne abi damne ale de fanfe ko ngani ya laje abina teme femiye gouverneur o ka bulo koni o fe no teme na ka boy collectivité abina teme o ka bulo fe kona alaba o soro ka tayoro mulula o be trésor o bo ko fo lu koni mandat abita yino o soro ka visa ko kaka contrôle financier fe wari abi soro ka ta kuma na mamulu baji soro ka ta uluka yo ko kuma na ni sira nunu ya laje ni sira nunu koni ko sira abi no bi semen ko fo ko nyeshi femi ye gouverneur ma ko nyeta gouverneur ma femi ko ni o kuma na gouverneur ma ale ko ni aka wulika jo ko ni akoke ni ka ablakata femi ko ni préfet ou ani président du conseil régional et de cercle ko kuma na ka atate meruma femi ye ka ablakata lu belaji le ministre maître ka sara no be ancien collectivité territoriale na be ulu ko fo ko kuma na awarko ko na abelaji le aka damne ko kuma na aka
aka daminɛ ka se a seyɔrɔ la tile 25 kalo fɛɛrɛ kɔni u ka surun la a ko kumana a y'o kɛ février kalo yɛrɛ tɛmɛni bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛ ni dabaliw kɔni olu ka tigɛ olu bɛɛ lajɛlen olu ka baara kɛ a ko bɛ se ka teliya cogoya min la ko sinon Adama Fɔnba a kɔni a ye kuma min fɔ nkalon tɛ fulu tiɲɛ don fɛn min fɛnɛ b'a to k'a fɔ ko o kumana bangadi don walima wariko ntanya don ko kɔni tɛ nka baara in kɔni o kumana a tɛmɛ yɔrɔ de ka tile damadamanin ta ko kumana a bɛ hakɛto ɲini kɛ u fɛ mun kɔnɔna la Adama Fɔnba ale yɛrɛ a y'a yira k'a fɔ fɛn min ye ministre min filɛ nin ye n'o bɛ Abdoulaye Mayiga ko fɔ Abdoulaye Mayiga n'o bɛ ale ko fɔ c'est b'a ko o kumana ministre de l'administration territoriale ko kumana a ye kuma minnu fɔ wa ko o kumana u danba la fɛn min kɔni ye wa u jigi sigi a y'u jigi sigi o kumana u b'a dɔn k'a fɔ a filɛ ka nin ko minnu fɔ k'a baara kɔni k'a bɛna kɛ don n'a nataw la wa fɛn min ye kuma minnu kɔni n'olu fɔra o kumana u fɛnɛ u ka maaw kɔni u ye faamuyali sɔrɔ la u ye fɛɛrɛ minnu fɔ fɛɛrɛ ninnu kɔni u ka daminɛ teliya la o kumana n'o kɔni n'o bɛ o kumana ko kɔni n'o kɔni n'o bɛ bureau central ko fɔ bureau central kelen o kumana k'o sigi nin baara ninnu kɔni a bɛ se ka waleya cogoya min na c'est-à-dire Keba a ko fɛn min ye ministre min bɛ n'o ye kiri ministre ye ale fɛnɛ kɔni ale kun wele bɛ nka ale ta bɔra a dɔgɔkɔrɔ k'a sababu kɛ fɛn min ye o kumana conseil supérieur de la magistrature kununko o baaraw kun bɛ ka kɛ ale président kɔni ale kɛrɛfɛ o baaraw la k'o ye ale ta bɔ a ma don n'a nataw la ale fɛnɛ a na ye kɛnɛ kan ale minnu kan ka k'a la olu ka kɛ fɛn min ye Musa Saɲɔn Kamara ale ka nɔbila sɛbɛn nin an ye min sama ka bɔ indépendant ale kɔnɔ u ka bidon bɔli indépendant maaw bɛ fo i ka dɔn k'a fɔ ko Musa Saɲɔn Kamara a yɛrɛ bɛ fo a ka fasiri kɛko ɲuman na a y'a cɛ i yɛrɛ bɛ fo i ka laseli kɛko ɲuman na ni e ye indépendant bila le pays fasiri sɛbɛn ne ni ale bɛɛ kari ɲɔgɔn na n b'i sɛnsɛn ni ale hali bi n'a ka bin i ka dɔn k'a fɔ u ka bɔko a 900 ani bɔko 45 ye nin ye jumadenw bɔli don n'o ye février kalo tile 26 ye san 2021 nɔbila ale kɛlen don ka kɛ Mama Paga fɛ Mama Paga i ka dɔn k'a fɔ ko a bɛ taa n'an ye commissariat de police de Kucala la koyi i ka dɔn k'a fɔ Kucala commissariat i ka dɔn k'a fɔ k'u nana tɛgɛ da nɛgɛjugu 2 kan ni o ye nɛgɛjugu 2 kan i ka dɔn k'a fɔ minnu kɛlen don k'a fɔ Kucalakaw i ka dɔn k'a fɔ Kucala ye minnu kun kɛlen don ka i ka dɔn k'a fɔ sunɔgɔ tigɛ ka bɔ olu ɲɛna koyi i ka dɔn k'a fɔ ko nin kɛra dimanche don i ka dɔn k'a fɔ février kalo tile 7 san 2021 min ɲɛbilen bele kun bɛ i ka dɔn k'a fɔ Yamadu Gumane fɛ Yamadu Gumane a ɲɛminɛ bele de kun bɛ ale fɛ min ni ale ye polisi laka ye i ka dɔn k'a fɔ ko u kɔni mɔgɔ sɔrɔ population ni o ye fasodenw ye olu ka lafiya olu bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye cogoya minnu na i ka dɔn k'a fɔ u kɔni u ye wulikajɔ de bolo da sisan sa ni ka jigin dugu kɔnɔ u taara tɛgɛ da ni kɔni maa 2 ninnu kan wa ni ka tila ka Jakarta n'o moto suyɛnenw kun bɛ u bolo o moto 5 bɔɲɔgɔnko u nana o sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ Ngumane Yamadu Ngumane ale fɛnɛ ka fɔcogo la min ni ale ye commissariat de police na a ɲɛminɛ bere kun bɛ ale bolo i ka dɔn k'a fɔ ko a kɔni y'a jira k'a fɔ a ka kumasenw kɔnɔna na k'a fɔ ko nin kɔni ye olu kɛta de ye n ye olu ka wulikajɔ de ye olu kɔni bɛ mun kosɔn ka wulikajɔ kɛ ka a tɔgɔ ye de ka se ka wulikajɔ kɔni fari bolo da mun kosɔn i ka dɔn k'a fɔ fasodenw ka lafiya bɛ se ka sabati cogoya minnu na mais n'i y'a mɛn ko a ye n dɛmɛ n ka wara la o k'a sɔrɔ la a kun yanfan a bɛ i yɛrɛ bolo dɛ i ka dɔn k'a fɔ jɛgɛ jigi ale kɔni ye ji de ye i ka dɔn k'a fɔ a ye kumasenw yira k'a fɔ olu kɔni yɛrɛ jigi kɔni bɛ i ka dɔn k'a fɔ jamanadenw de kan o ye fasodenw de fɛnɛ ye o kɛra ale ka kuma ye ni o ye Yamadu ye k'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen u ka se k'u dɛmɛ kuma bɛɛ dɔ kelen na mun kosɔn tiɲɛnikɛla jugu i ka dɔn k'a fɔ ni o ye ndegejugu ninnu ye u daga bɛ se ka wuli ka bɔ jamanadenw dala cogoya minnu na lafiya ani kanabila o bɛ se ka sɔrɔ cogoya minnu na nin ye fasiri ye an ye min sama ka bɔ i ka dɔn k'a fɔ le pays kɔnɔ Mama Paga ale ka nɔbila de don Mama Paga le pays kɔnɔ ni ale ka fasiri bila l'indicateur du renouveau ne b'ale ta l'indicateur du renouveau fasiri boloda b'a kɔnɔ u ka bɔ ko 3,000 2,7 ani 3 u ka bi jumadenw bɔli fasiri maa min kuma bɛ a bɛ Dramani Alu Kɔnɛ ale ko fɔ a ka daɲɛ kelen dagi a ko kuma ɲɔgɔnya ka kɛ jatigɛ walekɛbaw n'u ni ɲɔgɔn cɛ ko kuma ɲɔgɔnya a bɛna kɛ mun de kan dagi a ye ɲininkali to min sigi dɛ
ayi ngali to misigi ko abe domine ko bi ngali chaman ko ni be a femye ma chaman ko ni ulubo ku yere la walide chaman bo ko u yere la ako ka sabu ke muye ye jete mineke femin ko ni ye jete wale kebaw ko ya taka laje kuma nyoya ko ni ko ke ani uluni nyonche ngere ne ala iya naka echedun ako kuma nyoya min ko ni afora ya po bamingera nabi dialogue national inclusive nabi ale ko fo na ko mabakuru bala ko deni ako o kera femye samba fla ni santani o labauna ako ni ya laje ayira la ka fo ko femye ba ma jete wale kebaw ko ka kuma nyoya ka ke anu ni nyonche ako femye singera kuma kilinga femye tinendo ko mene angoro fanga nyama no gouvernement nyama ko fo ale ko ni apuntara kataka plan d'action o la femye sente mo ulu nyako chafura chafanga ke bugna barabake kuma na tuwa mulula kuma na o nyefoli kenneka baka fola ko femi ni ataka laje afora ko kuma nyoya akeni kuma na jetiga wale ke bawo kuma nyoya mingoni nabna ke ni jetiga wale ke bawo kuma nyoya mi ke chukudi ba ni ngalito mi asigira ko ni laje balide ndo ko ni uluya iraka fo abe domine ko bi kuma nyoya mi flena be negotiation ko ni ko fo akoni ataka laje femi kuma na akoko ni asebe koro agele ako abenata ni manu fleni ye ko kuma na ma ko ni do ma mulu sangani wati u ka tabulu mi ko ni nubuka unyefo ko ko ni eko odoni tewa ako ka sabu ke femye anga wulu masiri taba lu ko ni kulu ko ni ulu desele femye ka kuma ni wona ko ta ko nye kuma ako ko ni abna gele ya ko ni ya laje ko fene ulu ya ira ka fo femye kuma nyonya ani nunu ni nyonche ako ko ni ngale ko sabula femye ko ni e ka fege ko kuma nyonya ke ni mani nyonche munga giri aka adola ka bi geleya ko na ke geleya ina fo benga sebemi ya teke no bla ula na akor ko ni nabi ale ko fo ko na o waliali ko kele flen ye geleya yi aka tabuke muye o be ke wati minna ko ni o ya soro femi ko ni an ko ni an bi position de faiblesse la o ya soro an fanga ko ni amambu mana o waliali ko kele flen ye geleya yi ko mana jetke wale kebaw ko ka bani wanya ko ni ka kanu ni nyonche ka soro femi ye fanga be ulu de la ko mana akoko ni ko do ya ira ka fo tulu fela ko ko amana ke chugo ya takanika allaje ako ni ngomi ngoni kile fle ulika jo ko ni ukanga ke ga femi abike chugo ajmena ko di kanga nyenyini ko di wale ke bo fle mu tadu ko ko ni ko femi sharia ko ni odi kabatu sharia min ko ni no bi batu uluke me ko di pampa ko yala o sharia batu ko amina so o mawa ay ni ngali to mi ayo sigi laki o temene ko fe ka boy ko ni tara kene sanfe to bi teren kana ko fo ko wulaji tan sigiro village ta ani ko nyona ko fem ye segu ko ni o marabulu la o village le ulu tobe udaka wa ulu ye fene ulu ye fere ni utala la fem ye jamana ere amaseke ulu la kana ko jatika wale keba ulu ko ni ulu ere bengando ko ni nyonye to mina obusiku gwatani ga tegi ko ni ko ken lafia la ko ambe domine ko bi fem ye kuma na organisation international do ko ni no be jema ko ni nabi ale ko ulu ko ni usigi mbaka ga wale keba ko ni obusiku ulu kele to mina jatika wale kebaw ulu fene ko kuma utini uda ulu koro wa ulu fene ukataka bo ondala ko faransi yere ko mo lanyini wa faransi ko ni ulu tsika kuma wa fo kataka boy ko ngambi domine ko bi de famba ko ni ulu ko ni ubeku yere nyininga yaga gali amadu kufa ko ni ata ninga allaje ko kuma ko wati jumenna ko ni an ko ni amina kanabla ko nun ko ni utoro ma to mi ayosigi ko nga ko femi ko ni ka kele ambe ko ni asibe ko nyaka mimbe vraiment alu ko ne dagi aka daje kili oyeni ayi mun sabaka bo indicateur du nouveau ba bidon boli indicateur du nouveau mo ambe ubula jelen fo vraiment alu ko ne dagi ambe ayre fo aka danye kelen na igado ka fo aya che ire be fo ika fasiri ke ko e kala sili ke ko nyumana igado ka fo l'indépendant nene alebe kar nyogonna ko ka bidon boli do igado ka fo no o juma do nye février kalo kile muga ani woro samba fla ani muga ani kele boko baduru ani boko keme ani biworo ani nani gado ka fo nobla ale kelendo masire job fede masire job no o masi gado ka fo ameta cercle de tenen kun kono koy gado ka fo ko tenen kun gado ka fo ko uye manani ta no o ye manani uyoluta yew gado ka fo médecins sans frontières ma saba o be alilla gado ka fo ko woni anga ministère de la santé fene gado ka fo ko o fene ma kelembe alade ngoni nin kera tenen kun yan fan nunu de la gado ka fo ko akera
tarata don ni ale ye février kalo tile 23 ye san 2021 a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 11 de waati la dɛ i ka dɔn k'a fɔ ko nin wɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni a kɛmɛ siran ani jatigɛ wale ye i ka dɔn a kɛmɛ olu kɛyɔrɔ de ye dɛ i ka dɔn k'a fɔ fasiriba Masiri Jɔfɔ ale ka fɔcogo la a y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni nin ye wale ye wale minnu sɛbɛkɔrɔ kɔni a dagosi sɛbɛkɔrɔ ka b'u ye nin nɔ dɛ i ka dɔn k'a fɔ kuma bɛɛ i ka dɔn k'a fɔ nin waati nin yɔrɔ ninnu kofɔlen ninnu na nin sanga a n'a ka waati nin waleya ninnu de bɛ cɛjugu ninnu de bɛ nin yɔrɔ ninnu na i ka dɔn k'a fɔ maa bugunatigɛ baliw ninnu ani jawuli kɛbaa ninnu olu kɔni de bɛ ka taga toujours kuma bɛɛ ka taga nin waleya ninnu cɛjugu kɛ i ka dɔn k'a fɔ hali bi n'a ka be i ka dɔn k'a fɔ halisa a bɛ maa minnu kɔnɔ a bɛ maa minnu bolo i ka dɔn k'a fɔ ko olu kɔni ma lakodɔn dɛ nka halisa sika kɛlen don k'a fɔ dugumɛnɛ Sɔnkɔrɔ ale de ye kutikini ye nka sika kɛlen don k'a fɔ ko Katiba de Masina parce que Amadu Kufa ka maakulu ko fɔ wa i ka dɔn k'a fɔ ko sika kelen kɔni de don olu la dɛ i ka dɔn k'a fɔ ko nka halisa ni kɔni maa kofɔlen ninnu ni maa naani i ka dɔn k'a fɔ a bɛ maa minnu bolo ko u y'a ta yewu a kɔni a dɔn maa ma dɔn dɛ wa a ma réclamer maa si fɛ a ma lakodɔn maa si fɛ k'a fɔ ko ale de y'a kɛ i ka dɔn k'a fɔ Masiri Jɔfu ni kɔni ale ka nɔbila ye an ye min sama ka bɔ i ka dɔn k'a fɔ l'indépendant kɔnɔ bidon bɔli don a y'a cɛ l'indépendant ni y'ale bila halisa Fasiri a bɛ tɛmɛ n'a ye kabako ne b'ale ta kabako de sigilen a ka jana jɔlen u ka bɔ ko 943 juma don o bɔli don maa min kɛmɛ ka nɔbila bolo da Bugu Jara a ko fɛn min kɔni ye nin kadi gɛlɛya wale min kɔni n'ale kɛra Dawuda Bugu Jara a ko fɛn min kɔni ye o kuma na fɔngo ɲɔgɔnkɔ ani dala kuma o kɔni o tɛmɛnen a n'a ka dɛmɛbaamuso ni ɲɔgɔn cɛ an ko mun ma ko baarakɛdenw aw ka hakɛto a bɛ se ka faamu cogo min na an b'a fɔ ten tɔ ko k'a filɛ ka jikala ni k'o ta k'o sur'o kan ani ka sɔrɔ ka senfa biribiri ka o bolo da Fasiri kɛba Bugu Jara a ko tarata don kalo tile 23 o tɛmɛnen an kɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 17 waati a ko nin ye muso ye ko ma ko Laliya Bundi a si bɛ fɛn min ye san 28 na ko ale de filɛ ka jikala k'o suru a ka dɛmɛbaamuso kan fɛn min kɔni ye ka sɔrɔ ka senfa biribiri bolo da a ko nin gatigɛla wale min filɛ a ye nin kɛ ka taa ko kumana fulu bɛ sɛbɛnni kɛ kuma min na o y'a sɔrɔ polisilakaw olu kɔni u bɛ k'a ɲini o kumana tɛgɛ kɔni u ma se ka d'a kan a ko an ka jamana in kɔnɔ gɛlɛya dɔ bɛ o bɛ an ka jamana in kɔnɔ an bɛ don min na ko bi o gɛlɛya dɔ ye jumɛn ye fɛn min ye ladamubaliya gosibaliya ko kɔni o kɛn bɛ maa caman taalan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko funɛngɛnu olu kɔni u tɛ cɛkɔrɔba bonya tuguni a ko n'i y'a ta k'a lajɛ dɛmɛɲɔgɔnya k'o ta k'o ɲɛsin ɲɔgɔn ma fɛn min ye hinɛ k'o banna pewu ka ɲɛsin maanifin ɲɔgɔn ma i b'a ka fɔ la a ko min kɔni o tora anw ye fɛn min ye nafolo ani fanga a ko kuma na o de b'a sago kɛ jamana in kɔnɔ i b'a ka fɔ la a ko de kun kɔnɔna la n'i ye jateminɛ kɛ fɛn min ye ni musolaka min kɔni n'a filɛ nin ye k'a filɛ ka nin baara min kɔni kɛ o kumana maa min kɔni bɛ yen hakili kɔni b'i la o kumana i tɛ nin bila o mina k'i tɛ sɔn nin ko nasugu ma ko n'i y'a ta k'a lajɛ ni musolaka min filɛ a kɛra a ye nin kɛwale min kɛ a kɛra Dawuda Bugu a yɛrɛ ka dɛmɛbaamuso n'o bɛ baarakɛla kɔni n'o bɛ ale ko fɔ ko ale kɔni ale m'o kɛ dɔwɛrɛ ye a yɛrɛ ka jɔnmuso ale bolo ko baarakɛla kɔni y'a ta fɛn min ye wa i ka jɔn de don koyi a ko a dun ni o yɔrɔ ka jan a ko o kumana o de nana ni o hakilina min bɛ ale la o nana ni nin kɛwale in ye dɔ bɛ nin kɛtigɛla wale in ko fɔ a ko Laliya Bundi maa don maa min ni galadonnaba don a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Badalabugu ni galadonnaba min filɛ nin ye o fɛn min kɔni ye o kumana olu ye kunnafoni min sɔrɔ ko tarata don février kalo tile 23 san 2000 ni san 21 Musa Karamala bi ka di n'a don ye bi ka di n'a don ye dɛ Alahu Akibaru ko kumana a bɔlen sugu la a nana fɛn min ye a ka dɛmɛbaamuso a nana o de sɔrɔ yen o kumana a nana o sɔrɔ yen ko kuma kɔni nana tɛmɛ a n'o de ni ɲɔgɔn cɛ u fɔra ɲɔgɔn kɔ a y'o sɛbɛkɔrɔ lajaba ni ko o neni nenikisɛ bilenw o min taara ka ɲɛsin fɛn min ye a ka dɛmɛbaamuso in ma ko fɛn min ye ko ti cɛ kɔnɔba dimi ko nka n'i y'a k'a di la good k'a fɔ ko ti cɛ kɔnɔba dimi na n'i y'a gosi a kɔnɔ na a bɛ mankan dɔ bɔ dɛ ko dɛmɛbaamuso in a b'a deni fɛn min ye a tɛ ka digi a la ko a nana digi a la a nana digi a la waati min o kɔni o fɛnɛ o nana jaabi dɛ o nana jaabi ni kumakan ye kumakan min kan yɛlɛlen don ko kuma na a kana ale neni tuguni o min fɔra Fasiri kɛba o kɔni o ma bɛ Laliya ma dɛ o ma bɛ Laliya ma Laliya yɛrɛ a dimi kojugu k'a filɛ nin ye ji kalamanba o de tun bɛ a kɛrɛfɛ a y'o ta yɔrɔ min na dɛmɛbaamuso in a y'a lajɛ suru ala sina ka suru a ka ten
jikalaman ba ashuru de ba muso inga afem ko ni jikala no ko ni ngera maka afem yebi bangan boko ye ko ni pleka kulelelelele ko min ko ni no okera fem ye lalia akoni ado ayiminge ko lalia asnaka wulika joke ni ka duru ko ni ko do fiela ko biribiri ka obolo da ko fem ye de ba muso ye ko ni turo akadimi mbolo o de fleka na demedo ama ni ka takatana ye fem ye ko na sigida do ko tro sura fem ye frakelu obisika takanyeshi amajua mina ako fem ye barakela infle de ba muso yi a yɛrɛ somaw kulu de filɛ ka damakasi sɛbɛn ka t'o don polisi so la polisiw de fɛnɛ filɛ ka wuli ka jɔ kɛ laliya ni ka a ɲini ko nka a bɛ don min na ko bi polisi sɛbɛn tuma min na ko y'a sɔrɔ laliya bundi a kɔni a ma ye ko wa ni maa min yɛrɛ kɛra dɔnba ye ko n'i y'a ye yɔrɔ yɔrɔ k'i ka fɛɛrɛ kɛ ka taa di polisilakaw ma walima gendarmerie mun ka surun i la i ka taa ni laliya ye k'a sabu kɛ fɛn min ye a ye dan sago jikalan a y'o k'a ka dɛmɛbamuso de la ala ka sɔn ɲuman. amina yarabi nin ko ninnu kɔni. ala k'an dɛmɛ jamana yɛrɛ ko n'a kɛn bɛɛ de ye sadiri don o don i ma deli ka min ye i ma deli ka min mɛn o dɔ i b'o de fɔ siga t'a la dɛ ba bunadamaden ɲin gɛlɛyara ko bunadamaden nin gɛlɛyara dɛmɛbamuso a b'i bolo baara de la e b'a sara n'a ma bɛn a la i b'a labila dɔrɔn ma ban wa taabolo min b'e bolo n'o taabolo e yɛrɛ b'a dɔn a tɛna na ɲɛ a la i b'a labila wa i bɛ nin na dɛ nin ye misali dɔ di wa ne ye nin jate minɛ Bamakɔ kɔnɔ yan maa dama min bɛ yen a ye o ye olu ka baarakɛlaw lajɛ o de ka ca banna si a ka ca baarakɛla ninnu an ma f'u ka ɲi dɛ a ka ca an ma f'u ka ɲi jugumanw b'u la nka ɲuman fana b'u la dɛ u bɛ baara kɛ minnu fana bolo a fana ɲumanw b'u la wa juguman caman b'u fana dɛmɛbamuso a bɛ bɔ fɛn min ye togodaw de la ka na togoda n'i y'a lajɛ kuma dɔ la ani faba kɛcogo tɛ kelen dɛ o kuma o b'a yira k'a fɔ maa minnu don taabolo caman b'anw bolo u t'a dɔn kosɛbɛ olu ka labɛnw kɛra yɔrɔ min ani aw nana yɔrɔ min na u tɛ kelen ye kosɛbɛ a dɔ la dusuma ɲɔgɔn o y'a fura ye dɛ kosɛbɛ e yɛrɛ y'a dɔn ko i dusuma yɛrɛ tɛ se ka jɔ e bɛ wari min bɔ o tɛ se k'a to e ka nin bɛɛ kɛ a man gɛlɛn karisa ne de y'i ta n ka baara kɛ vraiment e ne ka baara ti ɲɛ o kuma na an ka ɲɔgɔn bila yan a banna i ta min bɛ fɛ o filɛ a banna a ka yafa ɲɔgɔn ma a banna wa nka i bɛ dɔw de ye u ye o ye u bɛ baarakɛla bɔrɔ baarakɛla neni yɛrɛ dɔw yɛrɛ kɔni o ti foyi ye olu u b'a bɔrɔtɔ cogo min denw yɛrɛ b'a bɔrɔtɔ yɔrɔ ba kɔni ma baarakɛla bonya den min tɛ ko kalama o yɛrɛ kɔni bolo k'a fɔ ko a tɔgɔ bɛ to filɛ kɔnɔ nin jɔn don n tɛ kɛ jɔn ye o kumana bɛɛ de ye baarakɛla ye an bɛɛ de ye baarakɛden an bɛ olu sara cogo min na dɛ an fana bɛ bɔ so ka na baarakɛdenya kɛ yɔrɔ ka sɔrɔ ka taa n'o sara ye an bɛ jɛ fɛn min na sɔn ka se k'o kɛ an bolo bolola sɔn o la o tɛ wa o de don bɛɛ de ye baarakɛden i kɛra cogo o cogo i bɛ baara kɛ dɔ de siga t'a la wa o de b'i sara e bɛ ka min kɛ o la so e bɛ taa min fɛ yen n'o fana bɛ sara kalo la n'o y'o k'e la a bɛ bɛn e ma wa o tɛ bɛn e ma dɛ baarakɛlaw kɔni filɛ an dɔw de don an dɔgɔw don an kɔrɔw don an denw don n'u nana n'an ti ɲala ala yɛrɛ kama an balakaw a y'olu bila kosɛbɛ a y'u bila n'o tɛ nin tɛ ɲɛdimi ye dɛ nin ye ɲɛdimi de ye an yɛrɛ bɛɛ Bamakɔ yan an bɛ don duw kɔnɔ an b'a caman ye wa b'anw yɛrɛ ka so kɔnɔ an b'a dɔn baarakɛlaw ka taabolo bɛ cogo min na vraiment ko kɔni mana gɛlɛya cogo min ni baarakɛla ti ɲɛ a la a bila ka baarakɛla bɔrɔtɔli k'a neni k'a somaw neni k'i segin k'a taa k'a bugɔ tiɲɛ yɛrɛ la an k'a dabila si tɛ maa la i bɛ to nin dɔw la dɔ bɛ taa ta i bolo ala ka n'a kɛ i ma kungo sigi yɛrɛ de la i y'a sigi yɛrɛ de la si tɛ maa si la e ma n'i bolo bila bɛɛ na bere min sɔrɔ i b'o kɛ ka baarakɛla bɔ i mana fɛn min sɔrɔ i b'o kɛ k'a bɔ i b'a dɔgɔya maa min dun don a bɛ ka baara la ne y'a dɔgɔya n'a ye dɔgɔya o kɔni tɛ bɛn ma ni bɛnna ni maa ye maa min ma lakuma min kunkolo ma gosi e k'o neni o fana k'e di yala a bɛ bɛn ma wa i dusu ma nin gɛn i bɛna kojugu la dun o tɛ min na n'aw ma ɲa la karisa i ka minɛ tɛ ka a banna walima maa dɔ de y'a di ma a caman bɛ yen i b'a sɔrɔ maa dɔ de b'a di a karisa tiɲɛ yɛrɛ la i ye min di ne ma ne ka baara tɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ i bɛ yafa ma a ye ni tile hakɛ kɛ walima a ka kalo sara fila minɛ a ka yafa ɲɔgɔn ma hali ni b'i si ba baarakɛ t'a la a y'a kɛ ten vraiment baarakɛla ninnu a k'u to yen n'u t'aw ka baara kɛ a y'u bila ka taa lajabali an k'o bɔ a la ala ka sɔn ɲuman k'a ye yarabi dɔw yɛrɛ bɛ nin bɛɛ kɛ olu yɛrɛ t'a ka wari sara yɛrɛ o fana bɛ yen koyi dɔw bɛ nin bɛɛ kɛ ni baarakɛla ko k'a bɛ taa b'a f'i ye ko dugulamini daminɛna ala n'o b'a sɔrɔ wari t'u bolo k'a d'a dɔw bɛ to a munumunu de la a to yen sa ni kalo in sara walima i ye n ka nin assiette in ci i ye nin kɛ tan i ye nin kɛ tan a ka sabali sa e ye mun fɔ f'a kelen ka tuma min na
o bɛɛ dɔ bɛ se ka bɔ wari la kɔni tiɲɛ yɛrɛ la Ala ka sɔn amina yarabi aya jɛ i bi e kabako bila o kabako kelen ne bɛ e nɔkun taama ne bɛ a ta ka kabako u ka bidon bɔli don ni o ye a tɔgɔ ye di février kalo tile 26 san 2021 bɔko 900 ani bɔko 43 nɔbila ale kelen don bugu jara kelen de fɛ koyi bugu jara i ka dɔn k'a fɔ ko kinikini ko a ye nin ye dɛ i ka dɔn k'a fɔ min ni ale kɛra kurusalikaw fɛ yen kurusale ale bɛ kankaba ko fɔ kankaba mara a bɛ o ko fɔ i ka dɔn k'a fɔ ko bɛni min ni ale falen don cɛncɛn na i ka dɔn k'a fɔ cɛncɛn ta mɔbili i ka dɔn k'a fɔ ko o de taara i yuru dɛ ka maa naani bɔɲɔnko to a kɔnɔna na maa naani i ka dɔn k'a fɔ ko olu ye ouvrier de bolola baarakɛlaw de don ka olu kɔni o nana bɔnɛ u ni na i ka dɔn k'a fɔ mais no o ye a tɔgɔ ye di chauffeur yɛrɛ ye i ka dɔn k'a fɔ ko ale kɔni a jogina ko ye fasiriba ale ka fɔcogo la no o ye bugu jara ye i ka dɔn k'a fɔ ko nin ko in kɔni i ka dɔn k'a fɔ ko Adaman Kulubali de kun do ko ye Adaman Kulubali ale ye bolola baarakɛla ye a si bɛ san 27 ye i ka dɔn k'a fɔ ko a bangena o ye Yusufu fɛ ale ni n'ale banega Yusufu fɛ i ka dɔn k'a fɔ tɔ kelen dɔ fɛnɛ i ka dɔn k'a fɔ ale ye Yusufu fɛ ani Mamu Kulubali fɛ i ka dɔn k'a fɔ ko a sigiyɔrɔ bɛnnen do Kulido ma Kulido i ka dɔn k'a fɔ mɔgɔ filanan fɛnɛ ko o ye Abdul Kulubali ye ale fɛnɛ ye ouvrier kelen de ye bolola baarakɛla de don ale san fɛnɛ ye san 25 bɔɲɔnko ye i ka dɔn k'a fɔ ale bangena Burama de fɛ ale ni Hawa Sangare i ka dɔn k'a fɔ ko olu sigiyɔrɔ fɛnɛ bɛnnen don Bilikoru ma i ka dɔn k'a fɔ Dawuda fɛnɛ Fɔmba i ka dɔn k'a fɔ ale ye maa sabanan ye i ka dɔn k'a fɔ ale fɛnɛ ye ouvrier kelen de ye n'o ye bolola baarakɛla a fɛnɛ si ye san 25 ye ale kɔni bangena Suleiman de fɛ i ka dɔn k'a fɔ ani Mariam Kone olu sigiyɔrɔ fɛnɛ bɛnnen don o Bilikoro kelen min fɛnɛ ma i ka dɔn k'a fɔ ko a naani na sa ale ye Gawusu de ye Gawusu Sangare i ka dɔn k'a fɔ a fɛnɛ ye bolola baarakɛla ye a si ye san 25 ye i ka dɔn k'a fɔ ko ale ye a si ye san 25 ye i ka dɔn k'a fɔ ko ale fɛnɛ bangena Miema Koninba fɛ Miema fɛ i ka dɔn k'a fɔ ani Koninba Sidibe olu fɛnɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don i ka dɔn k'a fɔ ko Badugu Joliba ma i ka dɔn k'a fɔ ni maa naani i ka dɔn k'a fɔ ko ninnu kɔni de bɔnɛna u ni na dɛ i ka dɔn k'a fɔ amina yarabi i ka dɔn k'a fɔ ninnu bɔnɛna u ni na ka da cɛncɛnta mɔbili bin ka dɛ i ka dɔn k'a fɔ ko nin chauffeur kɛ ko ale kɔni joginna i ka dɔn k'a fɔ ko nin kɛra nin kɛlen i ka dɔn k'a fɔ fasiriba ale ka fɔcogo la ko a kɛra jumadon de koyi i ka dɔn k'a fɔ ko février kalo ale tile 12 i ka dɔn k'a fɔ a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 6 wagati de la i ka dɔn k'a fɔ nɛgɛ kanɲɛ 6 wagati de la i ka dɔn k'a fɔ kurusalekaw fɛ yen nɔ i ka dɔn k'a fɔ nin fasiriba i ka dɔn k'a fɔ n'o ye bugu jara ye ale ka fɔcogo la a nana ɲininkali don a ye olu to min bin dɛ a ko i b'a dɔn k'a fɔ ko yalima ni mɔbiliba in ni o ye cɛncɛnta mɔbili in ye wa ko yalima ko a tun bɛ boli dansago de la wa ɲininkali to min a bɛ yen nɔ dɛ ko wali kelen fasiri a tɔgɔ ye fasiriba bugu jara a ka fɔcogo la ko yalima ko sɛgɛn de tun bɛ a kan wa a ye ɲininkali to min sigi ye dɛ a ko yalima o tuma na ɲɛnamini fɛnw de tun bɛ a kɔnɔ wa a ye ɲininkali to min a kɔni ale ye ni sigi i ka dɔn k'a fɔ ko nka ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ dɛ a bɛ se ka kɛ nin bɛɛ lajɛlen dɔ kelen ye dɛ ko nka i ka dɔn k'a fɔ ko fasiriba ale kɔni a ka fɔcogo la n'o ye bugu jara ye ko ninnu kɔni taɲana i ka dɔn k'a fɔ n'o ye a tɔgɔ ye de ni maa kofɔlen ninnu ye i ka dɔn k'a fɔ ko Adama Abdul Dawuda ale ni Gawusu ko ninnu kɔni taɲana i ka dɔn k'a fɔ ko u fatura Ala ka dayɔrɔ Ala k'u dayɔrɔ Ala k'o nɛɛma i ka dɔn k'a fɔ chauffeur kɛ kɔni nin waati in na kɔni ale fɛnɛ kɔni bɛ Gabriel Touré la i ka dɔn k'a fɔ ko a sɛbɛkɔrɔ joginen don nin ye nɔbila ye an ye min sama ka bɔ i ka dɔn kabako fɛ ale ye bugu jara ale ka nɔbila don bugu jara an b'ale fo fɛn min ye o kumana siraba ka kasara o kumana a kɛcogo kɔni olu ka jɛ wa fɛn min ye siraba o kumana a sariya batoli o de bɛ se ka kɛ sababu ye siraba ka kasaraw an bɛ kisi olu ma maa minnu ntanyana Ala k'u dayɔrɔ nɛɛma Ala ka nɔgɔya k'a yɛrɛ n'a wulila a n'a ɲɛfɔ o kana ko kɛra cogo min na Musa Karamala fɛn min ye o kumana ne bɛ dankari bi laseliw la fɛn min ye Marabata Sibi min n'an b'a ka foli kɛ sanga ni waati n'a bi Faransi a na bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Mali la wa a b'an fɛ bɛɛ ka kumaso kɔnɔ nin waati in na awɔ Marabata Sibi a nana bɔ an ye a nana bɔ an ye alhamdulilayi o ye laada ye o san o san ale kɔni n'a bɔra Faransi
kana malila awo abina ko radio benkan o kuma na be abina a nya danka abifu wala ka kanuto ami wala ka kanuto ya rabbi ko ma chama ba da o ta laban sigata Allah mata kan ba fo ka foro radio yi aya kanu kosobe ala di kama aya kanu kuna funi mi kambo di kosobe ko kuma no bali kuna funi na bi faransi ko ni bato abi jamana kuna funi kosobe wasanwosa abina malila na nana ali na ye kile fila de kile kele abina radio la abini nya dan sigata Allah o kuma na mba fo abifo ala ka kanunto ya rabbi ala kan to nyoani ami abe tuma mi fe ya rabbi ama ala ka kishi tuma ba ami ya rabbi ala ku do famo ko lo ami utala fe nyini mina no ye ka tigida ka ta fe nyini kana faso ko fe bi ala de bulu ya rabbi ama ala ka fe ya rabbi ala ku shigo ku ami ala ka den na fama ya ala rabbi ku chama ala ku ami anga tungana ge bela jile bulu abu befu wala nyuma ndo ya rabbi ko tungare ti dambe do marabata ka dansi ka bismillah ka nambe kun musa ambe foli amba lati bada ali kemeso grand frère de valeur pour ana furmuso fla foli kemeso Afrique communication ambe foli lati modibo kulubali était des impôts do ambe singana fiye bola ni wati ko foli kele ka lati maître pamran damble na le commerce la greffe en chef ambe loi fo c'est angoy bama ani kone amani na nu shiro foli ani tani ali samba lati premier bada seguba samake ay auto dangoro amba fuka wole nyumando no temena ka boye ambe ta kengeleri yombo Amadou Pilia amba fo ka folila se demsa ginoma aruna be ka folila se ni wati na sugunu ngurala ambe ta établissement bakari sila étoile beauté baba sila na cheke nyo ambu bela jile fo ko don ka folila se bakari haidrama doro bakari ale fle immeuble haidrala o folikele ka la se isufu maigama assurance sinar agence medina ka folila se docteur alpha kureshi pharmacie espoir ni wati na abe fo sebare amba fo ka wala nyumando jigi kamara o to ko wasulu amanyina ale ko folikele ka lati Atlantique Lubrifiant aparakela bela jile ma komisa ka solila se kenkeleri general Mamadou Dougouré mar TMT o jabala do vraiment Dougouré na ka chedo amanyina uluko même ye ajara yi ale fle data tegla an kanu baga badu même ye Isandaw ka fo ka wala nyumando fo bangoni na isa ka le fene fo ale fle niye okumana sampilla an kanu baga badu o folikele ka taka nyeshi aja ami wan fo wolo fo bugu bulana ka folila se Yakuba Konate Xavier Abuta Musa Sukukuru Manda amanyina aleko maître Souri Ibrahim Traoré isere justice do appelé Musa Bugu po njigindala nani lu bela jile fosa Chaka Besidi di directeur régional Korodo abeti ngana fiya bola ni wati grand frère amba foka wala nyumando foli alinta ni anga tungorangeu ambe foli amba la se Mariam Konema ko ma ko Batomanga Isa amanyina ale fene ko Isa bagayo foli ka lati Mamadou Traoré ma Marujan na ijaba fuko moni no re fene ka gelema iba fuko maru foy bela jide akile to ko Madame Traoré to kasamara amanyina ale ko ameta okmana cantine en soup Madame Touré Kurutum Traoré Madame Maiga Kadiatou Traoré Madame Kone Fatmata Traoré foli la su bela jide sogomada fen foli hambe a kerengere ka berebe ka ke madamu Karambe Asanatu Kulubali ni wati na ale sigoro benendo Musa Buguma abe hôpital du Malila ko ni wati na ko Karame nongo mboza ko ayo umine ala o ay Karame kan nongo mbo mina ala o mana ala ka ke here ya rabbi ala ka kisi siraba kasara utoroma ya rabbi ambu ina ala ko ala ko ke o mana ambe madu Karambe fene ambe aka foli ke ale fene sigoro benendo Musa Bugu kelema ale barake kati douani na amne de se ka fama ko Karame nyefima ambe afuni ga awale nyuman don afule anita ni ka kerengere ka berebe ka ke Aisha Tajali ale reference sigoro benendo Musa Bugu kelema ambe afuni ga awale nyuman do Musa Bugu ka bela jele nga fuli dugulo ka bela jele ni yoro di umma nambora Musa Bugu la meta titi Bugu la ambe fuli kerengere ninke Isha Katrawule ye ale pasili kala ngana baye ya banika chegele undo sardini dangoro bawdo ko misiri bay ngona na bangoni na ka duko bilebele bake anye ayere be usama duko ulla ka gerana de umbela jele ga foli do abulo ka bela jele ni yoro di umma na ambora yini na amita bulka somugula madam Kamara Sarata Kulubali la kare ani atin ambe afuninga awole nyuman don anya ale ka foli ga ambanga misokroba ka foli ke sa ni oye kajakane ye kajakane ale amafamu jamukami ni abichogo benkana ya ale uziri warabaye ambe afuninga awole nyuman don ka foli ani taninge bulka somugu kele na tamba
ba fufana ye kan ba fufana ale be feere kɛ Marseille sugu la an bɛ a fɔ a ka kanu na ka wale ɲuman dɔn sɔgɔmada fɛ foli an b'a kɛrɛnkɛrɛn ka bɛrɛ bɛn ka kɛ Madu Kulubali ye Madu Kulubali ale bɛ Falajɛ Solo la ale ye chef de sécurité ye ENA an bɛ a fo ni ka wale ɲuman dɔn an bɛ foli ni tanuden kɛ grande sœur de valeur fɛnɛ ye no o ye Gogo ye n'an ko Umu Kulubali ale bɛ maison des aînés na an bɛ a fo ni ka a wale ɲuman dɔn ka foli kɛ an ka tungarankew ye Abdramane Kulubali ale bɛ États-Unis Baltimore an bɛ a fo ni ka wale ɲuman dɔn an bɛ foli ani tanuden kɛ Suleiman Abdullahi Kulubali ye ale ye Woromasiri taba ye a tan b'a ka dɔnniyaw kawuriyali kama ye an bɛ a fo ni ka wale ɲuman dɔn k'Ala ka sigi ni an ɲuman ye ka foli ani tanuden kɛ Babo ye Fofana ye ani a muso Mariamu ye an bɛ u fo ni k'u wale ɲuman dɔn ale yɛrɛ fɛnɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don États-Unis ma an bɛ u fo ni k'u wale ɲuman dɔn ka foli ani tanuden kɛ lamɛnba ani kanubaw bɛɛ lajɛlen ye radio Bɛnkan tɔgɔ la Musa Karamala an bɛ bɛɛ fo k'u wale ɲuman dɔn i y'a fɔ cogo min na da tɛna se ka se bɛɛ tɔgɔ ma an ŋaniya ɲuman bɛ ka taa bɛɛ